Ameriki jamanatigi Joe Biden ka jamanatigisigi kalata cɛbɔya yɛrɛ kofɔ baaraw welela ni a ka senbɔli ye cɛbɔya baaraw la, ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye ko min binna a kan a ka kalata yɛrɛ kofɔ kumaɲɔgɔnyaw senfɛ ani jamanatigi kɔrɔ cɛ. Ko dolari wari miliyɔn 50 de labilala juillet kalo in kɔnɔ kunnafonidisow ma, walasa u ka se ka wulikajɔ baaraw sigi sen kan min bɛ tali kɛ jamanatigisigi kalata yɛrɛ kofɔw kun kan nin kunɲɔgɔn in kɔnɔ. Jamanatigi Biden ye a lase jumadon u ka lajɛrɛba senfɛ min kɛra Wisconsin, k'ale bɛna to jamanatigisigi kalata cɛbɔya kɔnɔ. Kalatala Sabrina Jordan ko k'ale b'a jigiya hali bi a ka to jamanatigisigi kalata cɛbɔw fɛ. A ka ɲi ka to basigi kɔnɔ, a ka ɲi ka to kɔnɔ. N t'a fɔ k'a ka ɲi ka kɛ dakɔrɔbɔlikɛla ye, nka fan dɔ fɛ, a ka ɲi ka to basigi kɔnɔ, wa kuma dɔw la, a ka ɲi ka dakɔrɔbɔli kɛ. A ka ɲi k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a y'a kɛ bi, wa a tɛna taa yɔrɔ si fo ni ko dɔ kɛra. Ne bolo, mɔgɔ don min ka kan n'a ye. Kalatala Jonathan Lustang, ale kɔni ko k'ale dalen tɛ nin ko in na. A tun ye taabolo minnu yira ka kɔrɔ, o b'a yira de k'a fɔ ko o cɛ kelen tɛ. An tɛ se ka segin kɔfɛ, an tɛ se ka segin denmisɛnninya la, wa an tɛ se ka kɔrɔ kɛlɛ. Jamanatigi Biden ka seginni ka na kalata cɛbɔya yɛrɛ kofɔ baaraw la tɛna jɔrɔna fosi de wuli ka bɔ Demokaratiw ka fan fɛ. Eli Johnson ye nin fɔ. Ne kɔni dalen tɛ jamanatigi Joe Biden ka fanga la k'a fɔ k'a bɛna se ka sebagaya sɔrɔ kalata in na, wa o bɛ ka ne jɔrɔ kosɛbɛ. Jamanatigi kɔrɔ Trump ka fan fɛ, olu dalenba tɛ jamanatigi Joe Biden ka jijalen nin barosigiba in kɔfɛ k'a tɛna se ka nin baara in kɛ tuguni, a tɛna se ka mandat wɛrɛ kɛ. Lamont Person, kalatala don ka bɔ Californie, a ko foyi de ma se ka bɔ jamanatigi Joe Biden da min bɛ se ka ne yɛrɛ bila ka miiri tagasira wɛrɛw ma, ani k'a fɔ fɛnɛ k'a bɛ se ka min yira an na, i n'a fɔ hali Trump. Jamanatigi Joe Biden ka jijalen nin barosigiba in kɛnɛ kan tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen yira. Jeffrey Tenareli, ale ye nin jigiya, kalatala don ka bɔ Georgie, a ko ne kɔni hakili la, jamanatigi Joe Biden, a nin dalenba de don a kan, a ka kegun kosɛbɛ, nka n b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ k'a ma se k'a seko a n'a dama yira yira, baw a ma se ka ɲiningali camanw de jaabi minnu tun makɔnɔlen don maaw fɛ, n'o dɔ bɛ tali kɛ a ka jijali ko kan, ni mɔgɔ caman de tun sigilen don ko o makɔnɔ. Ni Demokaratiw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn b'a fɛ ka cɛbɔ kura de yira, u ka kan k'o ko teliya joona joona. Nin kɛra Levis Seidan, ale ka laseli ye, Michigan kalatala don. A diyara ne kɔni ma ko jamanatigi Biden tun labɛnnen tɛ kosɛbɛ i n'a fɔ ka kɔrɔ, nka n kɔni b'a dɔn ko n bɛna ale de kɔkɔrɔma don n'a y'a kan bɔ nin jamanatigisigi kalata cɛbɔya la. N kɔni b'a dɔn ko n bɛna kɔkɔrɔmadonni kɛ ni cɛbɔ wɛrɛ kɛra ka Biden nɔrɔ bila. Ni Demokaratiw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn b'a fɛ ka cɛbɔ kura de yira, u ka kan k'o ko teliya joona joona. Nin kɛra Levis Seidan, ale ka laseli ye, Michigan kalatala don. Kamala de bɛna sɔn ka kow ɲɛmɔgɔya minɛ, o bɛna sɔn ka diya ne ye kosɛbɛ, nka n hakili b'a la fɛnɛ ka kɛɲɛ ni kow taabolo ye i n'a fɔ a bɛ cogo min na bi, jalakili minnu bɛɛ bɛ yen ka ɲɛsin kow taabolo ma, o bɛna sɔn k'a to Trump ka Kamala gosi ka tɛmɛ a ka Biden gosi kalata in na. Fɛn min ye Ameriki jamanatigi Joe Biden ka dankan ye, n'o ye Kamala Harris ye, dasumusumuniw y'a yira k'a fɔ k'ale de kɔni bɛ ɲɛfɛ ka se ka a nɔrɔ bila ka kɛ u ka jamanatigisigi kalata cɛbɔ ye, nka k'o fɛnɛ tɛna sɔn ka sira sɔrɔ. Nin kɛra Stephanie Bowers, ale ka laseli ye, Californie kalatala don. Kamala de bɛna sɔn ka kow ɲɛmɔgɔya minɛ, o bɛna sɔn ka diya ne ye kosɛbɛ, nka n hakili b'a la fɛnɛ ka kɛɲɛ ni kow taabolo ye i n'a fɔ a bɛ cogo min na bi, jalakili minnu bɛɛ bɛ yen ka ɲɛsin kow taabolo ma, o bɛna sɔn k'a to Trump ka Kamala gosi ka tɛmɛ a ka Biden gosi kalata in na. Ni jamanatigisigi kalata kɔni kelen don ka labɛnw kɛ ka ɲɛsin Biden ka cɛbɔyaw ma ka tɛmɛ a furumuso kan, n'o ye Jill Biden ye, o min ka kan ka wulikajɔw kɛ waati natɔw kɔnɔ ka taa finitigiw ka denbayaw kumaɲɔgɔnya, n'o kan ka kɛ Ameriki jamana maraboloba saba kɔnɔ ni kunɲɔgɔn in na, ka fara jamanatigi ka baara sira dɔw kan min bɛna sɔn ka kɛ yɛlɛma ye ka taa Republicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn fan fɛ kunɲɔgɔn natɔ in kɔnɔ. O baara min bɛna kuncɛ ni kumaɲɔgɔnya dɔw ye Texas ani Nevada, o marabolo kɔnɔ. Nin tun ye VOA ka kunnafonidila Scott Storm ka laseli ye. VOA Bambara tɔgɔ la, Mariam Traoré.